bi gouvernement délégation ba dana ministre chairman ben kerefe ministre chairman be Mali kono kabo menaka kata Kidal ko kata Kay au Keramuna parce que président de la transition gouvernement de la transition amba fait que fin do ira malien la ko Mali kura kuma mimbe ka fo atse ka sira soro ni école majo jamana o jamana ni bo fe kibika jamana jo fem fla be école ni justice tant que lu ka baramani faut te gagner hali na armée jamana ben la sécurité na la ni réforme bekera et réforme politique institutionnelle tant que école majo tant que justice majo a joyoro la jamana se katay président me toka afan e conseil des ministres la abeka la kana kofu o kanyi o soda suka bare abeka réforme ko o ye ministre de la refondation ani ministre des réformes institutionnelles ani ministre de l'administration bo barala mais aka don tant que justice masigi jamana ko tant que jamana don hakila ko justice teke anyema tant que école majo jamana sekati o de la ko ça ina instruction du gouvernement kika ko beke fen wo fe na kanga ke akaseka ke pour que école deun école karamako ani administration ku dasumaya dusu sumaya vraiment pour que jamana ka sekati ye shino ga ziri dofo mbafo bamanaka pour que beka fam abe sanke meduru nyogombo chinois ñemogo badoye yado o watila kelele be ka jamana umne ka jamana fonya akuma ka kelete ka jamana domune aka conseil do fukama ko fama kana kelewu kele na wulila amba da be wuli domina mais abe ben domina ta don ma chama be se kasa na fulu chama be se ka dala amba se ka san chama ke kelela mais conseil mindima amena mindo kelela anga donita ola anga jamana nunu angu infiltrer u ka système éducatif anga tion bolo doni ka école tion bolo doni kadla ka nyemogo minumbe nyemogo yala ku u corrompi ku degin ka wari soro nogo yala hali te baraki ibe corruption sinsun ka jamana la ibi ko auquel tient au boulot ibi jo samuga na wula kle ambu bemne parce que basoro kumfin dombalia jamana ani yurgu kelo de bunye mwala nyuka jamana tefendo na wula kelo ambu bemne kalo dama kono ayo conseil dama yo fomuna pour que malien kado malikura mbe kuma mina malikura la il y a de politique BCNA, réforme politique institutionnelle, révision constitutionnelle, loi électorale de non bekera. Ni école majo, ni justice majo, à bekera fou. Donc, on dit que président ko, gouvernement ko, institution beko, président du conseil national de transition ko, institution B, yo do gouvernement da, kanga fouye. L'espoir du Mali abe audikabi abe école dunka abe école karamoko ka syndicat abe awa surveillant ani professeur minumbe examen numla jamana sinyasi abe labide nano folie de kawye ka fo malion be kuma mimbe ka adresse aula mba fe malion be ka réseau sans ka boki dal fo kay ministre minun tarafano ubo kuma de fo donc à Faouye, bi jamana espoir B. C'est comme à B armée kabi, so da su B kelela, dongo do bi. Pour que ka barakana ke fouille, faut école ka jo. Na u jora joyrola, sene be yirwa, bagamara bi yira, muni be yirwa, commerce bi yirwa, jamana be jo. Bebe na la fiaso, herbe na jamana ko, bembe na jamana ko. Donc tout dépend de vous. Nano folie de ka barkada ka fofu dante folie. Merci.
venu vous saluer, vous encourager avec votre professeur. Asseyez-vous. Saluer avec vos professeurs, vos surveillants et toute l'administration scolaire. Vous encourager et vous dire que le gouvernement Nana, le gouvernement est dans toutes les régions du Mali. Anana pour vous dire que l'espoir du Mali c'est vous. Vos parents, leur espoir c'est vous. Toute la République compte sur vous. Bon courage et que les meilleurs gagnent. L'avenir du Mali c'est vous. Yamana Nyesibo et Aoudi. Et Mbaoufo, Yamana, avenir de Aoudi. Aouni, l'école Karamoko. Aouka Djidja, Akana Foko Frodi Karoka. Attention, Européen. On est pas Aoukuna Oulu, avec un héros. On a voulu encourager vraiment à Tchessiri, à la Kaoudeme, que les meilleurs gagnent. Parce qu'on veut que le Mali soit désormais dirigé par les meilleurs, que tout le monde travaille dans le pays en fonction de ses capacités. Et ne vous découragez pas, faites tout pour passer. Ce qui ne passe pas par hasard, il faut continuer à travailler. La vie c'est une lutte. Il faut comment passer il ne faut jamais faire ça. C'est comme un enfant, il tombe, il se lève, il tombe, il se lève. Vous saluez, vous, le corps professoral, les surveillants, l'administration scolaire, les syndicats d'enseignants et les syndicats des élèves. On a nos foules de là, il nous faut un Kamira Malien là. On a président de la transition de Kachila. Institution paix, gouvernement, président du Conseil national de transition. Ambe hakilna ekele école konya. Anko ye min fo école de min fo école Karamoko, ye min fo administration. Kana nufu. Ka ministre de l'éducation na ka collaborateur befo. Ka l'école Karamoko nou ka syndicat befo. Ka école de nou ka syndicat befo. Ka parents d'élèves befo. Ka administration scolaire befo. Surveillant ni directrice ku befo. Ka fouye ku bi Mali espoir be ulu dika. Ambe kumawu kumala bi ka lakana la sig jamana kono ka réforme ke no bekera ni école magne fouille magne ni justice magne fouille magne na no courage de duma ka u foli ku ka fouille ko jamana dom bebe pour la jebi ministre de région bela ka bo menaka kata Kidal kata Fokai dans toutes les régions. Les ministres sont allés représenter le président de la transition, le gouvernement de la transition, le président du Conseil national de transition, Kaira Malion là. L'importance que nous donnons à l'école. Sans école, rien ne peut marcher. On a nos petits défauts, l'école de Onkafou, Mali espoir de Kambi. Mais au coup du dia, il y a un conseil de Douma, où Yurgurgu Kana sera examiné. Ka mise en garde fanakou en tant que gouvernement. Mao manam nena nina examen terminé ou bébé kasola sisa. Ou kano ke parce ou e maloya e. Balma ma somogo ma animali ombema. Nkuma fana ni mima passé ni examina ou kana ke bashiu. Parce hali hada madin ibe wuli fika setamala. Donc ou kana décourager, c'est pas la fin du monde. On a nos folies de couiller ou encourager Kafouko. Bébé ka espoir be de Kambi. Il y a le ministre Hakem Minana, au Tesoro Yorobella, tous les matins, ministre Wolo ou la de Nana, premier ministre accompagné. À l'intérieur, dans chaque région, ministre d'Otara, ni ministre administration Tara. Donc on a nos folies de couiller, Malion Betokola, Madi Jamana Betokola, au Mabau de Fora. École Déon, école Karamoko, ministère, à collaborer avec le syndicat et parents d'élèves, on en a eu de la